DMS-TV cɛna musow ni cɛw ni yantuma hayaw bisimila ka dɔn kibaru kɛnɛ kan foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Bi ye sibiri ye décembre kalo tile 20 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni wagati selen foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da olu dɔw bɛ tali kɛ. Alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 18 san 2025 k'an ka jamana premier ministre ni ale yɛrɛ tɔgɔ de ko le général de division Ablaye Mayiga ko ale yɛrɛ kɔni taara Tombouctou don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna walasa ka taga biennale artistique et culturel min yɛrɛ bɛna kɛ Tombouctou région yɛrɛ kɔnɔna na. Ni ka taa o biennale yɛrɛ la ɲɛnamaya k'a sera Tombouctou région yɛrɛ kɔnɔna na ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 13 yɛrɛ de cité 333 yɛrɛ la. An ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛrɛ la ni an ka jamana premier ministre le général de division Ablaye Mayiga ni ale yɛrɛ kɔni kɛra biennale artistique et culturel yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ ye. O yɛrɛ de kosɔn min yɛrɛ ye le général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ ye ale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka biennale artistique et culturel yɛrɛ kɔni dayɛlɛliba yɛrɛ kɔni kɛ alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 18 san 2025 Tombouctou région yɛrɛ kɔnɔna na. O biennale artistique et culturel yɛrɛ thème yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ an ka ladala kow an'an ka fɛn kɔrɔw yɛrɛ ka walasa 4ème république yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min yɛrɛ la o yɛrɛ de kosɔn u y'u sinsin ka thème yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana ladala kow yɛrɛ kan. Walasa ka dankari tajumafɛnw yɛrɛ kɔni gɛlɛya la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale ni ka caman yɛrɛ kɔni bɔ haranjan ninnu yɛrɛ kɔnɔna minnu yɛrɛ bɛ kɛ an ka station caman yɛrɛ kɔnɔna na. O ko hukumu yɛrɛ la Mali ministre de l'industrie et du commerce ye ɲɔgɔn ye belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 18 san 2025 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔnɔna ni ani an ka Mali jamana société pétrolière yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye walasa u ka se ka taga kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ an ka tajumafɛnw lahalaya yɛrɛ kan. O ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kun y'u ka ɲɔgɔn ye siɲɛ 9nan yɛrɛ de min yɛrɛ kɛra an ka Mali jamana ministère yɛrɛ kɔnɔna na. AES dayɛlɛli san 2 yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ kɔnɔna u yɛrɛ bɛ se k'u ka jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta k'ali n'a sɔrɔ u bɛ gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko décembre kalo tile 22 natɛ ka taa bila décembre kalo tile 23 yɛrɛ la min yɛrɛ kɔni ye AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ni olu bɛ tali kɛ Mali Burkina Niger yɛrɛ kan olu jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgɔn ye belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ni o ye Mali faaba yɛrɛ ye ni o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni y'u ka sommet 2nan yɛrɛ de ye. Alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 18 san 2025 Mali jamana yɛrɛ kɔni ye tunkarankew ka journée internationale yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛ belebele yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yɛrɛ joliba bada yɛrɛ kɛrɛfɛ u ka thème yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ tunkarankew ani an ka jamana ladala ko yɛrɛ de kan. Juma tɛmɛnen décembre kalo tile 19 san 2025 an ka Mali état-major général des armées bɛ bɔ ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na a b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo la k'an ka fintigilakaw yɛrɛ ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ ka kɔlɔsili dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ ani kunnafoni jɔlen dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka fintigilakaw yɛrɛ ye bɛnbaliwale maa dɔw yɛrɛ localisé kungo dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ni kungo yɛrɛ kɔni kun yɔrɔ man jan Ander Bukane yɛrɛ la ni o bɛ Menaka région yɛrɛ de kɔnɔna na k'an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ o wagati yɛrɛ la ka ɲɛsin o bɛnbaliwale maa ninnu yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o bɛnbaliwale maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔnɛ u ni na. A y'a yira k'a fɔ tuguni ko an ka fintigilakaw yɛrɛ ka cidenya baara dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min na kun bɛ ka an ka camion citerne yɛrɛ kɔni convoi yɛrɛ kɔni lase an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ senfɛ ko an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ fana ye farapu juguba yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin bɛnbaliwale maaw dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ min yɛrɛ kɛra Kajana Buguni sira yɛrɛ kan k'u ka o opération fɔlɔ yɛrɛ kɛra Kɔlɔnjɛba Nord Est yan fan fɛ a filanan yɛrɛ kɛra kungoba dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛ kɛlɛkɛlɛ Nord Ouest yan fan fɛ k'u ka o don opération laban yɛrɛ kɔni kɛra kungoba dɔ yɛrɛ fana kɔnɔna na min yɛrɛ bɛ kankɛla Nord Est yan fan yɛrɛ de fɛ. An ka Mali état-major général des armées yɛrɛ kɔni bɛ hakilinasigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ cɛsirilen don kosɛbɛ walasa ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan cogo min yɛrɛ la lakana ani basigi yɛrɛ bɛ se ka sabati Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Nin yɔrɔ la an yɛrɛ bɛ foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin Mali autorités bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka taa se an ka fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma
kɔnɔ. An bɛ duwawu yɛrɛ de kɛ Ala ka basigi yɛrɛ de don Mali jamana kɔnɔ. Alamisa tɛmɛnen Desanburu kalo tile 18 san 2025 an ka jamana premier ministre ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko le général de division Ablaye Mayiga k'ale yɛrɛ kɔni sera Tombouctou o don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati yɛrɛ la walasa ka taga biennale artistique et culturel min yɛrɛ kan ka kɛ Tombouctou région yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa biennale yɛrɛ la ɲɛnɛmaya. Le général de division Ablaye Mayiga ale yɛrɛ kɔni taara biennale kɛyɔrɔ yɛrɛ la ni an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ de walasa ka taga nin ɲɛnajɛba in yɛrɛ kɔni dayɛlɛli kɛ. Général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ bɛ se Tombouctou région yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ an ka jamana ministre de la culture de l'artisanat yɛrɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Mamou Daffé k'ale yɛrɛ de kɔni taara an ka jamana premier ministre yɛrɛ kɔni kunbɛn. O kunbɛlikɛyɔrɔ yɛrɛ la an ka jamana autorité caman yɛrɛ fana tagara an ka jamana premier ministre yɛrɛ kɔni kunbɛn fo ka taa se Tombouctou région sigiba maa caman yɛrɛ kɔni ma. Maa minnu kɛrɛnkɛrɛnna ni ka taa an ka jamana premier ministre yɛrɛ kɔni kunbɛn olu yɛrɛ kɔni taara ni an ka laadalafɛn caman yɛrɛ kɔni ye ni ka taga bisimila ka ɲɛ Tombouctou région kɔnɔna na. An ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min yɛrɛ ye an ka jamana premier ministre ni o ye le général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ ale yɛrɛ de kɔni ye biennale artistique et culturel min yɛrɛ bɛ ka kɛ Tombouctou région yɛrɛ kɔnɔna na ni o dayɛlɛliba yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɛra cité de 333 Saint yɛrɛ la ni o bɛ Tombouctou région yɛrɛ kɔnɔna na. O biennale artistique et culturel yɛrɛ thème belebele yɛrɛ kun bɛ tali kɛ an ka jamana laadalako yɛrɛ kɔni kan walasa ka 4e république yɛrɛ sinsin kosɛbɛ. Ko biennale yɛrɛ kɛra 333 Saint dugu yɛrɛ kɔnɔna la ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni lakodɔnlen don ni a ka laadalako yɛrɛ de ye. A n'a ka diinɛko yɛrɛ de ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u yɛrɛ kɔni ye nin biennale belebele yɛrɛ kɔni la ɲɛnɛmaya o dugu yɛrɛ la. Tombouctou biennale artistique et culturel yɛrɛ kɔni dayɛlɛli yɛrɛ kɔni kɛra ni mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bisimilali yɛrɛ de o kɛnɛ belebele yɛrɛ kɔni kan o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka Mali ni Bamako région 19 yɛrɛ maaw yɛrɛ dɔw bila défilé yɛrɛ la o kɛnɛ yɛrɛ kan min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka kɛlɛya yɛrɛ kɔni yira laadalako yɛrɛ ta fanfɛ. O bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ an ka Mali ministre de la culture et de l'artisanat yɛrɛ ni o tɔgɔ yɛrɛ de ko Mamou Daffé ale yɛrɛ kɔni ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin Tombouctou région sigiba maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma o fana y'a yira k'a fɔ ko biennale artistique et culturel 2025 yɛrɛ kɔni ko bɛna kɛ jigiya biennale ba yɛrɛ de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a yira k'a fɔ ko nin biennale ba yɛrɛ kɔni na ko jamana wɛrɛ maa caman yɛrɛ de kɔnɔna na ni ka na o biennale yɛrɛ la ɲɛnɛmaya. A ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a ye kumaba dɔ yɛrɛ kɔni fɔ min b'a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni ye jamana barikama ye Mali ye jamana ba yɛrɛ de ye min yɛrɛ kɔni wililen don. A y'o kuma yɛrɛ kɔni fɔ ni kunkɔrɔtaba yɛrɛ de ye nisɔndiyaba yɛrɛ de fana ye. An ka Mali premier ministre ni ale ye le général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko biennale yɛrɛ kɔni tɛna kɛ laadalako yɛrɛ dɔrɔn kan ko nka ko hakilinajigiba yɛrɛ de don Mali kɔrɔlenko yɛrɛ fana kan wa fana k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali identité yɛrɛ fana yira diɲɛmaa yɛrɛ la. Min yɛrɛ fana an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ ta fanfɛ k'a bɛ kɛ sababu fana ye ni ka an ka laadalafɛn caman fo ka taa se an ka fɛn nafama caman yɛrɛ kɔnɔna ni k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana yira an ka sifinnakaw yɛrɛ la. Wa a y'a ka nisɔndiya yɛrɛ yira an ka jamana ɲɛmaa ka kumaba dɔ yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɛra san 2024 Desanburu kalo tile 31 wagati yɛrɛ la min na an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni y'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ k'u ka laadalako bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔ b'a la. Le général de division Ablaye Mayiga y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'u bɛ k'o baara ninnu yɛrɛ de lawaleya. O la k'ale nisɔndiyalenba yɛrɛ don ko yɛrɛ la. Ko nin biennale artistique yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ de kofɔ a n'u ka cɛsiri yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana gɛlɛya wagati yɛrɛ kɔnɔ. Tombouctou biennale artistique et culturel yɛrɛ kɔni kɛnɛ yɛrɛ kan min yɛrɛ ye an ka Mali drapeau ba ye fo ka taa se AES drapeau yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kan ni o ye taamasiyɛn belebele yɛrɛ de ye sani AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn yɛrɛ cɛ. Ɲɛnajɛ nafama yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kun ye maa 333 yɛrɛ kɔni ka dɔnkɛw yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka taasibila yɛrɛ kɛ Tombouctou 333 Saint yɛrɛ ye. Ko dɔn yɛrɛ kɔni bɛ AES jamanaw yɛrɛ ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛcogo ɲumanw yɛrɛ de kɔni yira u ka jamanaw kɔnɔna na. Tombouctou biennale artistique et culturel yɛrɛ kɔni la ɲɛnamayali kɔni kɛra ni an ka jamana autorité caman yɛrɛ kɔni ye o kɛnɛ yɛrɛ kan. Min yɛrɛ an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu caman ba yɛrɛ kɔni de taara o biennale kɛnɛ yɛrɛ kɔni ka cogo min yɛrɛ kɔnɔ u bɛ se ka taga lakana yɛrɛ sabati o yɔrɔ yɛrɛ la.
AEC yɛrɛ dayɛlɛli san 2 yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ ye AEC jamana yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u se k'u donko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa k'u ka jamana yɛrɛma hɔrɔnyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ta. Hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni bɛ ni jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ de senfɛ an b'a da u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo la k'u k'a daminɛ décembre kalo tile 22 nata in na ka taa bila décembre kalo tile 23 yɛrɛ la min yɛrɛ ye AEC jamanaw yɛrɛ ye n'u olu yɛrɛ bɛ tali kɛ Niger, Mali, Burkina yɛrɛ kɔni kan k'olu jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ fana bɛ tali kɛ. Général d'armée Assimi Goïta ni ale ye Mali jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye Général Abdurahmane Tchani ni ale yɛrɛ fana ye Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ fo ka taa se Capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ ma ni ale yɛrɛ ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ kɔni kɛ o tile fila yɛrɛ kɔnɔna na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yɛrɛ ni o ye Mali faaba yɛrɛ ye k'o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmaa ninnu yɛrɛ ka sommet filanan yɛrɛ de ye. AEC jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka tɛgɛnɔ bilali yɛrɛ kɔnɔna sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔnɔna san 2 kɔfɛ tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bilali bɛnka sɛbɛn dɔ yɛrɛ la AEC jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ ni o bɛnka sɛbɛn yɛrɛ tɔgɔ de kɔni kun ye Liptako Gourma ni o Liptako Gourma yɛrɛ kɔni de nana ni AEC tɔgɔ yɛrɛ ye o yɛrɛ de senfɛ ni AEC jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kɛlen ko k'u ka jɛkulu yɛrɛ sigi u yɛrɛ dama hakilina jiginna san 2 yɛrɛ de kɔni kɔfɛ AEC jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni u tɛgɛnɛ yɛrɛ kɔni bila sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛnka sɛbɛn yɛrɛ bɛ tali kɛ o Liptako Gourma yɛrɛ de kɔnɔna na ni AEC yɛrɛ dayɛlɛli yɛrɛ ye o yɛrɛ de hukumu yɛrɛ la ni Mali, Niger, Burkina Faso olu yɛrɛ kɔni sen yɛrɛ kɔni bɔ CEDEAO jɛkulu ka baaraw yɛrɛ la. AEC yɛrɛ sigira walasa ni jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ ka dankari Bamaci walima ka menace bɛɛ lajɛlen ma. Kami wagati min na i n'a fɔ ko bi ko AEC jɛkulu yɛrɛ de kɔni bɛ jate jɛkulu fɔlɔ yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa ka Bamaci walima kɛlɛ. Sous-régional jɛkulu yɛrɛ kɔni na kami wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni AEC yɛrɛ ye ko ale yɛrɛ de ye jɛkulu fɔlɔ ye minnu yɛrɛ kɔni fanga ka bon kosɛbɛ Bamaci walima yɛrɛ kɛlɛli la. Ko o la sa ko AEC yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ni AEC jamanaw yɛrɛ bɛ se ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko ani ka dankari Bamaci walima ka menaces bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la i n'a fɔ an ka jamana sous-région caman yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ cogo min yɛrɛ kɔni na o déclaration ba yɛrɛ kɛra Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ de fɛ ni o ye le général Abdurahmane Tchani yɛrɛ ye. AEC jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka sommet fɔlɔ yɛrɛ la min yɛrɛ kɛra Niamey ni o ye Niger faaba yɛrɛ ye juillet kalo tile 6 san 2024 wagati yɛrɛ la. Wa u y'a yira k'a fɔ ko ni bingani wale yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin AEC jamana kelen o kelen yɛrɛ kɔni ma ko jamana fila tɔ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka taa fara o jamana yɛrɛ kɔni kan ni ka o menaces ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ. I n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye cogo min yɛrɛ kɔni na wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ ye Nigeria pankuru yɛrɛ kɔni ye o yɛrɛ kɔni jiginna Burkina Faso dugu yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ AEC jamana tɔw yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka u da don kuma yɛrɛ kɔni na ale ni ka wale yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ k'u ye sariya dɔw yɛrɛ de sɔsɔ o wale yɛrɛ kɔni bɛ AEC jamanaw yɛrɛ ka kɛlɛya n'u ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ de kɔfɔ min yɛrɛ AEC jamanaw yɛrɛ kɔni olu ni Faransi yɛrɛ kɔni tun bɛ jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana dabila mars kalo tɛmɛnen yɛrɛ la wagati min yɛrɛ la ni AEC jamana saba ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra OIF yɛrɛ la ni o ye Organisation Internationale de la Francophonie yɛrɛ ye. Halisa an bɛ hakili yɛrɛ kɔni lajigin k'a fɔ ko décembre kalo tile 22 nata ka taa bila décembre kalo tile 23 yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ AEC jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ Mali, Niger, Burkina Faso yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka na u ka sommet siɲɛ filanan yɛrɛ kɔni kɛ. Alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 18 san 2025 ko kun ye ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ dɔ ye min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali ministre de l'industrie et du commerce ani an ka Mali société pétrolière yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ni o yɛrɛ kɔni kun y'u ka ɲɔgɔn ye siɲɛ 9nan yɛrɛ de min yɛrɛ kɛra an ka Mali ministère yɛrɛ kɔnɔna na. Wa ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni senfɛ u ye kuma nafamaba dɔw yɛrɛ kɔni fɛ o point yɛrɛ bɛ tali kɛ tajimafɛnw tilan cogo yɛrɛ la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko 100 sara yɛrɛ kɔnɔna ko tajimafɛn min yɛrɛ bɛ don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko 70 yɛrɛ kɔni bɛ ta ni k'a di station tigiw yɛrɛ ma a tɔ 30 yɛrɛ kɔni ko bɛ di an ka jamana cakɛda baarakɛlaw yɛrɛ fana ma ko sariya ninnu yɛrɛ kɔni kun sigira sen kan wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔ o fana o sariya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛ ka labaara a bɛna kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni tajimafɛn yɛrɛ kɔni olu tilan cogo yɛrɛ ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ
O ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna maa dɔw y'a yira k'a fɔ k'u ka nin sariya yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ b'a la sabula a bɛna kɛ sababu ye ni aranja minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ jɔ an ka station yɛrɛ kɔnɔna ni olu bɛ dɔgɔya kosɛbɛ wa fana min yɛrɛ tajimafɛn yɛrɛ kɔni k'o yeli fana bɛ caya an ka Mali jamana kɔnɔ walasa k'o kuma yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya min yɛrɛ ye an ka Mali ministre de l'industrie et du commerce yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko décembre kalo tile 16 tɛmɛnen san 2025 ko tajimafɛnw citerne 345 yɛrɛ de donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O tajimafɛnba min yɛrɛ kɔni donna k'o kɛra sababu ye walasa tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni ka to an ka station yɛrɛ kɔnɔna na wa fana a kɛra sababu ye ni tajimafɛnw yɛrɛ fana a bɛ ka sɔrɔ nɔgɔya yɛrɛ fana an ka Mali jamana kɔnɔ wa fana a kɛra sababu ye ni tajimafɛnw yɛrɛ fana bɛ ka distribuer an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la. O y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ fana ye douane mɔgɔw yɛrɛ fana ye k'olu yɛrɛ fana bɛ k'u ka sariyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bato a kɛcogo ɲuman yɛrɛ la sabula wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna sariya dɔw yɛrɛ kɔni kun sigira sen kan minnu y'a yira k'a fɔ ko douane maaw yɛrɛ kɔni ko ni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni sera olu yɛrɛ ka yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko k'u teliya yɛrɛ kɔni ni ka tajimafɛnw ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ teliya yɛrɛ la ka sanga ni tile 1 yɛrɛ ye walasa a bɛ se ka don jamana yɛrɛ kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya yɛrɛ fana la komi yɛrɛ fana ye an ka jamana direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence k'olu ni an ka jamana polisiw yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni min kɛra min yɛrɛ fana kɛra sababu ye ni ka an ka finitigilaka dɔw yɛrɛ kɔni bila ka taga citerne escorteli yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka don jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ fosi yɛrɛ mun sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni sigira sen kan k'o yɛrɛ de bɛ ka kɛ sababu ye walasa an ka jamana camion citerne yɛrɛ ka se ka don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nɔgɔya yɛrɛ la k'a sɔrɔ fɛn fana yɛrɛ mun sɔrɔ k'u kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ fana bila sen na minnu yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka dankari tajimafɛnw yuruguyurugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen la sabula ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ camion citerne dɔw yɛrɛ kɔni yuruguyurugu ni ka k'u yɛrɛ ta ye station dɔw yɛrɛ fana bɛ yen ko minnu yɛrɛ fana bɛ tajimafɛnw yɛrɛ dɔw b'u bolo k'a fɔ ko taji yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ k'u ka o kɔlɔsili baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ to sen na walasa ka dankari olu ka walejugu ninnu yɛrɛ la u ka ɲɔgɔn yɛrɛ laban min yɛrɛ ye an ka Mali ministère de l'industrie et du commerce yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni ye welewelemada yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u ka hakili yɛrɛ kɔni sigi tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni na sabula a y'a yira k'a fɔ ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o fana minnu yɛrɛ fana bɛ ka tajimafɛnw yɛrɛ fana san ni ka taa bila waso yɛrɛ kɔnɔna na k'u k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabila sabula ko tajimafɛn gɛlɛya min yɛrɛ bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛna ban k'a la tɛmɛ tuguni alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 18 san 2025 ko Mali jamana yɛrɛ kɔni ye tungarakɛw yɛrɛ ka journée internationale 25 la ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye Mali faaba yɛrɛ ye tungarakɛw ka journée internationale yɛrɛ kɔni thème belebele yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ an ka jamana ladalako ani an ka tungarakɛw yɛrɛ de kan ko san 2022 yɛrɛ kɔni ta cérémonie yɛrɛ kɛra Kulukoro yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ fana ye san 2023 yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ ta fana kɛra Sikaso région yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ fana ye san 2024 yɛrɛ o yɛrɛ fana ta ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni kɛra Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na san 2025 édition min yɛrɛ kɔni kɛra Bamakɔ yɛrɛ ni o ye Mali faaba yɛrɛ kɔni ye k'o bɛ an ka Mali jamana tunkarakɛw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ yɛrɛ de yira Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o fana ko nafaba yɛrɛ de bɛ an ka jamana tunkarakɛw yɛrɛ la an ka jamana ladalako a n'a layiriwali yɛrɛ ko fana la Dr Seyibu Abubakar ni ale ye OIM yɛrɛ ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ale ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana autorités bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma sabula k'u y'u seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa an ka jamana tunkarakɛw yɛrɛ kɔni bɛ se ka bila lakana yɛrɛ kɔnɔna na a ye sinsin ka fana k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ de bɛ tunga yɛrɛ la sabula k'an ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɔra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa tunga yɛrɛ kɔnɔna ko san o san k'u bɛ wari min yɛrɛ kɔni ladon an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka ca kosɛbɛ a ye hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko san o san ko tunkarakɛw bɛ wari min yɛrɛ bila ka na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'o bɛ taga fo CFA wari miliyari 700 yɛrɛ bɔɲɔgɔn yɛrɛ de la ko wari yɛrɛ dun yɛrɛ kɔni ko jɔyɔrɔba yɛrɛ de b'a la Mali jamana sɔrɔko yɛrɛ kɔnɔna na Mali kokanko minisiri ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Musa Atayer ale yɛrɛ kɔni ye hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko tunkarakɛw ka journée internationale yɛrɛ kɔni sigira walasa ka tunkarakɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lakana ale ni k'u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen fana d'u ma ani k'u sen yɛrɛ kɔni don jamana yɛrɛ layiriwali baaraw bɛɛ lajɛlen na n'a ladalako yɛrɛ la kokanko minisiri y'a yira tuguni k'a fɔ ko tunkarakɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye o fana ko baara dusuba yɛrɛ de b'u la Mali kokanko minisiri yɛrɛ ka kɔrɔfɔla y'a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ bɛ jate jamana fɔlɔ ye minnu yɛrɛ kɔni ye
sɔnna tungaranke u ka bɛn ka sɛbɛn yɛrɛ ma u ye min yɛrɛ kɔni sigi u ka hakɛw yɛrɛ kama. Nin b'a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni cɛsirilen yɛrɛ de don tungarankew yɛrɛ kɔni ka ko yɛrɛ la. Wa fana ko min yɛrɛ tungarankew yɛrɛ ka lakanako yɛrɛ ko Mali yɛrɛ labɛnnen don olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kama. Waati tɛmɛnenw la i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra a kalama min yɛrɛ Nigéria fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni olu ka pankuru yɛrɛ kɔni jiginna Burkina Faso dugu yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni jalakila kosɛbɛ AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ. O ko hukumu yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ ko araba tɛmɛnen décembre kalo tile 17 san 2025 ko Nigéria ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni taara Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka taa yafamandeli yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ yen k'a yira k'a fɔ k'u ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ ni o de ye ka u ka pankuru yɛrɛ jigi k'a sɔrɔ yamaruya yɛrɛ kɔni ma di ko u jo yɛrɛ kɔni t'o la. O de don hukumu yɛrɛ la min yɛrɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye ni o ye capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni ye yamaruya yɛrɛ kɔni di ko min ye Nigéria fintigilakaw n'u ka pankuru bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'u ka jamana autorité maaw k'u bila u ka segi ka taga u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Hakililajigi yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ Nigéria fintigilakaw ka pankuru yɛrɛ kɔni u pankuru yɛrɛ kɔni u tɔgɔ yɛrɛ de ko C30 min yɛrɛ fana a ka fintigilaka min yɛrɛ kun bɛ pankuru yɛrɛ kɔnɔna na olu kun bɛ taa fo mɔgɔ 11 bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ la mɔgɔ 2 yɛrɛ ni olu yɛrɛ pankuru bolila ye tɔ ninnu yɛrɛ fana ye u ka fintigilakaw yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka yafadeli yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a ɲɛsin Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ yɔrɔ. U ka o bilali yɛrɛ kɛra Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni Nigéria ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kumaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min kɛra araba tɛmɛnen décembre kalo tile 17 san 2025 ko dugusajɛ yɛrɛ kɔni de n'u bilala o b'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bilala alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 18 san 2025 don. An b'a hakili lajigi k'a fɔ ko Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni Nigéria ministre des affaires yɛrɛ ka kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni da tɛra se kuma dɔw yɛrɛ ma minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni jamana fila ninnu yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ ye Nigéria ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni y'a yira Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ la k'u bɛ se ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamajɔwale maaw kɛlɛli yɛrɛ la sabula min yɛrɛ Nigéria ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ale y'a yira Burkina Faso jamana ɲɛmaa la ko Bamajɔwale maaw kɛlɛli yɛrɛ kɔni na ko Burkina Faso yɛrɛ kɔni sebaayaba yɛrɛ de sɔrɔ u ka Bamajɔwale maaw kɛlɛli yɛrɛ la wagati laban yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔsɔn olu yɛrɛ kɔni y'a ɲini u fɛ k'a fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ko in yɛrɛ la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye Nigéria fintigilakaw minnu yɛrɛ kɔni k'u minɛnen bɛ k'a bila Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labilala ni ka to u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ u ka pankuru yɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen fana seginna u yɛrɛ ma. Ni ne bɛ dan se an ka bidon kibaru kan an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.